ni moy ma sɔrɔ caman zigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaranu ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Cherif la TV bamananga kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunga ani diɲɛ fan wɛrɛw kunga an b'a fɔ yan ko nin ye a kuma selen ye Mali jamana ɲɛma El Hadj Ibrahim Boubacar Keita a yera don belebele dɔ kɛnɛ kan ka sabu kɛ i n'a fɔ jamana tɔw Mali jamana a bɛ don gɛrɛngɛrɛnnen ɲɛnamaya don gɛrɛngɛrɛnnen min ɲɛsinnen don maa nana masumaniw lakanani ma u k'a ma ko journée mondiale de la protection civile la ɲina dakun kɛra fɛn min ye ka bɛn ni juma marisi kalo tile gale ye o ye denmisɛnw ka lakana ko anw bɛɛ lajɛlen kunkanko don ko in sigira senga ku min na o ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ diɲɛ ɲɛfɛ lakana kɛcogow kunkan maa tɛ kocogo dɔn ni ala kasara kɛra nafɛn ye a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min aya olu bɛɛ lajɛlen bi ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye a senfɛ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Cherif la TV jabarani tɔgɔ la o ye Tata Ture n'a ka jatala Ibrahima Kulibali. Protection civile tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛnamaya san o san marisi kalo tile fɔlɔ kɛnɛ don min n'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin cɛba caman ma ka fara musobaw kan minnu n'olu jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ suw ka fara tile kan yasa ka jamanadenw ni na kisi u bolofɛnw fo ka taa se sigida yɛrɛ lakanani ma ni nin tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen de i k'a dɔn ɲɛfɔli bɛ kɛ diɲɛmɔgɔw ye protection civile jɔyɔrɔ jumɛn b'a la a n'a ye baara nafama jumɛnw kɛ fo ka taa se ɲɛfɔli ma a ka baara bolodalenw na don ɲɛnamarali mun ye k'a yira adamadenw na protection civile mɔgɔw bɛ baara sugu jumɛn de kɛ u ka baara ye mun ni mun de ye k'a yira o la gɛlɛya jumɛn de b'u kan u ka baara in kɔnɔna la ani laɲini jumɛn de bɛ se ka kɛ yaasa u bɛ se ka adamadenw ni ani adamadenw bolofɛn ani sigida lakana cogo min o ye bi don in ɲɛnamayali kɔrɔ de ye. Ni san saba laban ninnu na yɛlɛmaba donna protection civile ka baara kɛcogoyaw la cakɛda caman jɔra sapeur pompier tɔgɔla Mali jamana kɔnɔ wa fɛn min ye a minɛnko ye sapeur pompier bɛ se ka ala tanu an bɛ donni min na i ko bi ka d'a kan minɛnko la u wasara n'o ye kosɛbɛ fɛn min ye ambulance 15 ye o farala sapeur pompier ka baarakɛ minɛnw kan n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ sapeur pompier yɛrɛ haminako ye fɛn min ye n'o ye jamanadenw ni na kisili ye nin waleya in bɛna kɛ sinsinbere ye ka se k'u dɛmɛ k'o laɲiniw sabati alabana k'a yira jama welelen na k'a fɔ sapeur pompier ye wulikajɔ min kɛ kasara kunbɛn ni sira kan n'i y'a jateminɛ a bɛ t'i jɔ wulikajɔ 20 ɲɔgɔnna la o wulikajɔ kɔnɔna na u sera ka mɔgɔ bayiri ka caman ni na kisi nka fɛn min ye mɔgɔ 400 ni bɔɲɔgɔnkɔ ye olu bɔnɛna u ni na u ma se ka minnu ni na kisi alhamdulilayi ni bɛ hami ni ka jamana ye ka jamanadenw ye ni i y'a ye k'a fɔ i bɛ sɛgɛn min kɛ i bɛ tiɲɛna min kɛ a bɛ nɔ bɔ alhamdulilayi ninnu ka baara maaw ko pompier dɔrɔn tɛ protection civile tɛ tasuma faga dɔrɔn ye fɛn o fɛn bɛ se ka maa ni bila kɔnɔfili la kɔnɔnafili la min bɛ se ka laban bɛ se ka kɛ saya ye ou bien banaba ye olu ka baara de ye ka an tanga o ma donc baaraba de don su ni tile u b'o la o bɛ hamina ye i bina kɔlɔn kɔnɔ olu de bɛ na a gɛlɛyal'i bolo cogo o cogo la olu de bɛ na donc fɛn min bɛ se k'u ka baara nɔgɔya cogo o cogo la ni an ka baara ye k'o d'u ma o ma ye ala kana an dɛsɛ o la ala ye min nɔgɔya an ye an y'olu ye bi alhamdulilayi. ɲinan san in na san o san u bɛ dakun dɔ ta k'a fɔ ko bɛɛ ka tasibila kɛ ka taa o ma ɲinan ta tun ye k'a fɔ denmisɛnninw na kanani o ye an bɛɛ ka baara de ye denmisɛnninw na kanani o ye wajibi de y'an ma sabu i b'a ye k'a fɔ ni kasaraw nana kasara ninnu na denmisɛnninw caman de bɛ jogin denmisɛnnin caman de ni bɛ to a la denmisɛnnin ye mɔgɔ ye a tɛ se ka fɛn caman k'a yɛrɛ ye donc o yɔrɔ la mɔgɔ kumaw de kan ka janto denmisɛnninw na kosɛbɛ kosɛbɛ ani ka denmisɛnninw kisi kasaraw ma ni kasara fana nana ka fɛɛrɛ tigɛ walasa kasara ninnu kɔlɔlɔ kana bonya denmisɛnninw ka cogo min aw y'a ye bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ nin baara in na faso jɔyɔrɔ b'a la dennadonnaw jɔyɔrɔ b'a la denmansaw jɔyɔrɔ b'a la hali n'i tɛ denmansa ye n'i ye denmisɛnnin dɔ ye ayiwa kasara dɔ bɛ n'a sɔrɔ wajibiya le don i ka fɛɛrɛ kɛ pour que ka kisi kasara in ma. fɛn bɛ se ka mɔgɔ denmisɛnninw tanga an ka hakili to la an denw don anw de y'u wolo anw de ka kan ka u tɔbɔtɔ k'u kɔlɔsi kɛnɛma fana an bɛ fɛn dɔw ye mɔgɔw sigilen bɛ sirada la u bɛ baro la denmisɛnninw b'u kɛrɛfɛ u t'u jantu la mɔbili bɛ se ka tɛmɛ denmisɛnnin dɔ bɛ se ka wuli
mobilitigi bɛ na a b'a fɔ a bɛ tɛmɛ a b'a faga donc o ye fɛnw de ye an ka tɔndenw na an kana wolo k'u bila ten o ye fɛnw de ye donc u ka nin thème nin alhamdulilayi an bɛɛ de ko don an bɛɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ bonyana ni ɲɔgɔlɔnbɔ min n'a kun bɛ ka kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw na kanani ma défilé fo ka taa se sapeur pompier yɛrɛ ka ladegeli waleya dɔw la min ɲɛsinna denmisɛnninw ni na kisili ma tasuma jeni sen fɛ. An yɛrɛw ka sigida la n'o ye Moribabugu ye Kulukoro mara la Kati cercle la don gɛrɛngɛrɛnnen n sigina senga ka ɲɛsin bana dɔ sɛgɛsɛgɛli a n'a furakɛli ma ɲɛjalandimi o don gɛrɛngɛrɛnnen min sigira senga a kɛra Moribabugu centre de santé communautaire CESCOM na kɛnɛyaso a senfɛ diinɛ ɲɛmaw ladala ɲɛmaw sigida ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ɲɛjalandimi n'a sɛgɛsɛgɛra k'a fɔ k'a b'i la a bɛ wupere o yɔrɔ bɛɛ fufalaki hakilina do min jara sigidadenw ye an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la Alhamidu Badini n'a ka jatala Samba Traoré. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen taara k'aw kɛ ɲɛ sɛgɛsɛgɛli ye fufalaki la Moribabugukaw fɛ yen walasa ni ka ɲɛɲinini kɛ ɲɛbana kan ni u k'a ma ko katarakti walasa a bɛ maa minnu na fɛɛrɛ ka se ka kɛ ni ka u dɛmɛ a furakɛli la Moribabugu sigida ɲɛmaw ye u ka nisɔndiyaw yira ka sangani ni hakilina ɲuman ye min ni o sababuyara ONG Qatar ale ni Mali jamana ɲɛfurakɛyɔrɔ ni o ye IOTA ye Bamakɔ olu ka jɛɲɔgɔnya baaraw kɔnɔ ka jɛ min bɛ Mali ni Qatar cɛ ka foli ko la sabula ka da o sababu de nana ni ne bi bon bi na vraiment u ye baara caman kɛ bi sɔgɔmada na an bɛ kɛnɛ min kan o ye vraiment ala kɛlen bɛ ka degun se minnu ka ɲɛko ma donc vraiment o ye dɔgɔtɔrɔ ta ka na olu lajɛ ni minnu ta kan ni fura bɛ d'u ma ni min ta kan ni verre bɛ d'u ma hali min ta kan ni opéreli yɛrɛ o b'o kɛ donc vraiment an b'o de kɛnɛ ka sɔgɔmada dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. O sira kelen kan Kulikoro marabolo kɛnɛyaso ɲɛmɔgɔw fana ye u ka nisɔndiyaw yira ni ka bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin ONG Qatar ma ale min ni kɛnyɛrɛye cakɛda don ni a ka wulikajɔw n'a ka baaraw bɛnnen tɛ dɔwɛrɛ ma fo jamanadenw ka lafiya siraw. An sɛbɛnlenba de bɛ kɛnɛ kan bi donc Kulikoro direction régionale ɲɛmɔgɔ directrice régionale tɔgɔ la kɛnɛyasoba tɔgɔ la donc an nisɔndiyalenba de bɛ kɛnɛ kan an bɛ ka wale min ye bi nisɔndiya ko don donc Qatar Charité dɛmɛbagajɛkulu min bɛ ka en tout cas Kulukoro région dɛmɛ kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na donc ne fana k'a fɔ ko bugun ye sababu ye min bɛ na ni fiɲɛ ye bon adamaden ni ɲɛ minɛ na fɛnba y'i jɛ dɛ donc an bɛ Ala fo ka barikada ka bi journée fana o sababu la Qatar Charité i bɛna don jigi kɔrɔ ka se ka seti minnu ye ka se ka olu dɛmɛ u ka se ka opérer. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni a taara ka kɛ ɲɛw sɛgɛsɛgɛli ye Moribabugu kɔnɔ a bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don ɲɛdimitɔ maa 100 ani kɔ caman de ma wa an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ maaba caman o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan minnu ni olu maabaw dɔw bɛ tali kɛ Qatar lasigiden kan Mali jamana kɔnɔ ni o ye ambassadeur du Qatar ye. Alhamidu Badini ni Samba Traoré ka nɔbila lasera maa min fɛ Fatumata Yaya Kanedo baara bolodalen min ɲɛsinnen don baarada ɲinini ma ka di mɔgɔw ma minnu kɛn bɛ ka ɲini u k'a ma ko programme d'accompagnement au pré-recrutement des demandeurs d'emploi olu ka tako filanan o fɛnɛ baaraw n'u donna ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Provectus Jabala la Bac Jikɔrɔ ni Golf la sigida 5nan an ka minisiri min ni a ɲɛsin bɛ baarada ko ni denmisɛnniya ko ni fasodenɲumanya hakilinaw carini ma o ka chef de cabinet kun bɛ a kɛnɛ kan ka taa se agence nationale pour l'emploi ANPE ɲɛma ani groupe Provectus ɲɛmaba maa 60 ɲɔgɔn na olu de gɛrɛsɛgɛ donna baara bolodalen in na Amadu Kamara ni Abdramane Male kun bɛ yen Seri Fila TV Jabarani tɔgɔ la. Tako fɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ n'o kɛra wasaba ye ANP a n'a dɛmɛbagajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra sabu ye sifinnaka 150 minnu garisɛgɛ donna a dɔnni kawaleyali la 100 sarada o 100 sarada 70 n'a nɔnkanfɛn olu ye baara sɔrɔ nin dɔnni kawaleyali sababu la o hokumu kɔnɔna na ANP FAR ani Provectus u y'a kanu ka nin tako filanan in k'o bila sen kan ka ɲɛsin Mali sifinw ma. Bon an ka hakilina ye fɛn kalan mun bɛ denmisɛnninw u bɛ kalan kɛmɛ marché de travail la besoin mun bɛ exprimer u tɛ correspondre ani kalan yɛrɛ mun kɛra u fɛ donc an ka hakili la partenariat ANPE Provectus k'u dɛmɛ k'u former
pour que nous puissions entreprise bouger en renforçant un peu leur capacité par rapport au domaine de compétences. Oui, Kalam Munke, il y a souvent au Kalam Madafa, il y a souvent aussi Kalam m'a demandé marché de travail là. Ni tako flana mi fleni nabi shifina ka biworoni duru munu ye diplôme soro anake sababu ye yasa kuka doniya taw kawariya fen chamana kerankerani ala subhanallah machine ani bara munu be do uka kalan hokum konnana ni ka soro kula bla bara dogofiye konnana min munu ka bara ko belajele jalatige nogoyala. Bon, an ka sɔgɔmada in na baara Provectis ye baarakɛyɔrɔ ye min bɛ entreprise tɔw minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'u mago bɛ baarakɛla la métier o métier la u b'u adresse an na pour que an ka mɔgɔ ɲini min bɛ se k'o baara k'u ye. Depuis 2009 à chaque fois n'an ye appel à candidature an bɛ min wele appel à candidature n'an y'a fɔ n'an ye mɔgɔw na ni an bɛ mɔgɔw ta an b'a remarqué jeunes diplômés maliens olu tɛ se ka taa an bɛ mun kɛ an bɛ obligé ka taga dugu wɛrɛ mɔgɔw ta donc i n'a fɔ togolais i n'a fɔ sénégalais i n'a fɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw donc on a dit bon en tant que malien o tɛ ko ye n'an bɛ se k'o sinsin on va essayer de voir dans quelle mesure an bɛ se ka dɛmɛ kɛ pour que an ka jeunes diplômés olu fana ka se ka baara sɔrɔ. Ni bara bolodalen kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sifinw ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani ladamu sabatili ko ɲuman ma a ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a nisɔndiyalen foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin ANP ni Provectis n'u dɛmɛbaga jɛkulu ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma ma min nafaba bɛ ka se Mali sifinnakaw ma an bɛ don min na i ko bi. An nana ɲɔgɔn sɔrɔ a sɔgɔmada in na denmisɛnw ka baarako de don denmisɛnw ka baarako n'anko mako la question d'emploi et d'entrepreneuriat jeune. An nana entreprise min na yan bi o tɔgɔ de ko Provectis Asexpro. Olu ka baara ye mun ye u ka baara ye ka entreprise créer an ko min ma entreprise virtuelle denmisɛn minnu bɔra diplôme b'u bolo mais u ma deli ka baara kɛ fɔlɔ donc a bɛ ko stage do mais stage probant de do parce que u kan ka baara jɔnjɔn min kɛ bureau kɔnɔ u b'u dege o baara de la yan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ANP a ye nin baara bolodalen kɛrɛnkɛrɛnniya k'a ɲɛsin Mali sifinw ma ni ka tɛmɛ ni Provectis ale ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ ye yaasa ka Mali denmisɛnninw k'u ka dɔnniyataw kawariya baarako gɛlɛyaw ma min bɛna to baara ɲuman sɔrɔli nɔgɔya la o ka latigɛw bɛɛ lajɛlen ma min la ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen fɛ bari sabula a y'a ka nin san 5 laban in a y'o kanu ko o ta ko ɲɛsin Mali sifinw ma. Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko fanga ɲini dondo min zinzin bɛ Mali danbe ya danaya n'a ladiriya kan tɔ kɔnɔ jɛkulu dɔ wuli bɛ tɔgɔ la k'i kunda mara dɔw kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ yengaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka musolakaw ni denmisɛnninw tɔgɔla jɛkulu fanga ɲini dɔ tɔgɔ la k'o cogo u kama ko comité de pilotage u ye kita kɛ ka segu kɛ sigasokaw fɛ u bisimilala musolakaw ni denmisɛnninw fɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye. Parti pour la restauration des valeurs du Mali PRVM faso ko a comité de pilotage ɲɛma o ye honorable Ousmane Sangare ye a senfɛ u ye walawalali kɛ fanga ɲini dɔ kun kan an balakaw ni musolakaw ye kunlennaw minnu bɛ fanga ɲini dɔ na a n'a ka laɲiniw ye fɛn minnu ye o caman ɲɛfɔra ɲɔgɔn ye an ka jɛ k'a ɲamada sɔrɔli fɛ. Fasoko comité de pilotage min bisimilara dimanche février kalo tile 24 sigasokaw fɛ yen a jama kun ka bon u tagale do kuma ɲɔgɔnya de la u ni denmisɛnninakaw ni musolakaw cɛ sigaso cercle 7 kɔnɔ kuma ɲɔgɔnyaw bolila fɛn minnu kan o ye denmisɛnniya ni musolakaw ka bureau sigili kɛnɛdugu kɔnɔ PRVM fasoko tɔgɔ la. Commission min sigilen do jeunesse kɔnɔna na n'o commission de pilotage n'o o membre de filɛ ne tan nɔ n'a sigilen do ni 9 personnes mɔgɔ 9 ye. Donc olu ka wuli ka jɔ kan ka bɛn ka se ka se cercle ni région bɛɛ lajɛlen na joona pour que ka se ka bureau de jeunes ni bureau de femmes sigi fan bɛɛ fɛ ka bɛn ni le 23 ye comme an kan ka taa congrès la mois d'avril la le 22 et le 23 donc dans ce cas an bɛ yan nɔ Sikaso ka se ka n'olu fana ka bureau ka se ka formation k'u kun
mɔgɔ saba de bɔra cercle in bɛɛ lajɛlen cercle 7 de bɛ Sikaso mara kɔnɔ ka olu bɛɛ nana cɛ 3 muso 3 ka na u ka cercle représenter donc an ya formation k'u kun formation in bolila mun kan fɔlɔ la o ye parti yɛrɛ pɛrɛfɛn fasogo ye mun de ye fɔlɔ ka se ka kuma o kan k'o ɲɛfɔ an ka militants ye pour que nu mɔgɔ olu de kan ka se ka taa u kɔmɔgɔw fɛnɛ la kunnafoniya fɛn o fɛn ni ma jɔnya kɛ i t'a tɔnɔ dun donc u ka courage ta et seul le courage vraiment rend l'homme heureux donc a ka ca Ala fɛ n'u ye courage ta laɲiniw bɛ sabati courage dɔrɔn de bɛ se k'u bɔ bolo la. Ni ɲɔgɔn kunbɛn sen fɛ PRVM fasoko a comité de pilotage ni Sikaso cercle 7 fasoko délégués cɛ caman y'u ka nisɔndiya yira k'a fɔ PRVM fasoko ɲɛmayaso a ye hakili ɲumanya kɛ a bɛ kɛ sababu ye ka fanga ni jɛkulu dili don dugu ma ka yɛlɛ. Ne yɛrɛ kɔni a mon niveau ne tɛna sigi tuguni ni sera n ka yɔrɔ la n bɛna taa mɔgɔw la motiver n bɛ se ka u la pousser cogoya min na k'u la sensibiliser cogo min na pour que o bɛ faamuyali sɔrɔ tɔn kɔnɔ tɔn ka se ka taa ɲɛ n bɛna se k'a la. nka an bɛ se ka min fɔ o de ye parti ni an ka minɛ n'an bolo fila ye message minnu bɛ passer musakaw de bɛ don a la pour que mɔgɔw ka se ka bɔ bɔli n'a kɛra ni message passera mɔgɔw ka se ka faamu ka se ka baara kɛ n'a ye pour que parti ka laɲini ye fɛn fɛn a bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an bɔra Segu ka na Sikaso an y'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ kɛra nimisiwasaba ye message kelen min passera Segu o kelen de passera Sikaso donc a cɛ ni muso bɛɛ ko kabini fasoko sigira nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ni ɲɔgɔnna sigi ɲɛnama ka kɛ sigiw kɛra a dépend olu yɛrɛ ka faamu kɛcogo la mɔgɔ kunkolo ɲumanw yɛrɛ minnu tun bɛ formation na a dɔnna k'a fɔ Segu Sikaso u b'u ka formation maîtriser minnu kumana président k'a dɔnna k'a fɔ u bɛ président yɛrɛ fɛnɛ dɔn parce que u ma fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ. Sikaso PRVM fasoko tɔndenw ye layidu di fasoko ka cidenw ma k'a fɔ u na cɛsiribaw kɛ walasa fasoko ka laɲini ye min ye danbe ni danaya ni ladiriya o ka kɛ bolomadayɔrɔ ye politikimaw bolo Sikaso mara kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ PRVM fasoko a ka comité de pilotage ka taama in kun bɛ a ɲɛmɔgɔ de bolo n'o ye Usman Sangare ye fasoko denmisɛnninakaw ka ɲɛmɔgɔ fɛnɛ don. Ka se ka fɔɲɔgɔnkɔ kunbɛn ni ka laban ka sigiɲɔgɔnya kɔrɔ don ni seko ni dɔnko ye o de kɛn bɛ jɛkulu dɔ ka hakilina ye ko dɔnko ni maaya u ye u ka baaraw n'u don ka bɛn ni alamusa février kalo tile 28 ye Badalabugukaw fɛ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka fara seko ni dɔnko tigilamaabaw ka jamana maabaw kun bɛ yen i n'a fɔ minisiri min ɲɛsin bɛ denmisɛnniya kisa ani baaradako ni fasoden ɲumanya hakilina carini mɔ o fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ ka dunanba wɛrɛ min kun bɛ a kɛnɛ ka bɔ jamana kɔ kan Allemagne jamana minisiri min ɲɛsin bɛ Allemagne ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ o fɛnɛ kun bɛ Samayira Sanogo ni Dramani Malenga fɔ la. Dɔnko ni maaya o ye projet ye min b'a fɛ ka wuli ka jɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ minnu sen fɛ o n'a o jeniyɔrɔ fin bɛɛ ani keleya sabatili la kɛrɛnkɛrɛnnenya sifinnakaw minnu bɛ yen ni olu ka caw ɲɛsinnen don seko ani dɔnko ma cogo min na olu fana na se jɔyɔrɔba fa bɛn marakoɲumanya ani yafa ɲɔgɔnmɔ baara minnu bɛ senna Mali kɔnɔna na o la walasa ka o baara ninnu sɛbɛntiya kosɛbɛ o na welewele kan da kɛ ka ɲɛsin seko ani dɔnko kɛyɔrɔ caman ani a hakilinatigi caman ma minnu na o na tɔmɔni kɛ ka kɛ ni hakilinaw ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ walawala comité de sélection dɔ de fɛ. Dɔnko ni maaya bɛ sinsinnen don fɛn mun kan projet minnu bɛ ayiwa tubabukan na b'a fɔ cohésion sociale mun b'a to ni bɛn bɛ sabati jamana kɔnɔ donc projet minnu bɛ bɛn sabati jamana kɔnɔ an bɛ projet in bɛna baara kɛ n'o projet de an ka comité ye comité mun ye an bɛ ayiwa projet minnu bɛna na yalɔ n'a fɔra ko ayiwa mɔgɔw ka na n'u ka projet ye bon bɛɛ bɛ se ka na n'i ka projet ye ni mɔgɔw na n'u ka projet ye an comité de bɛ projet ninnu lajɛ k'a fɔ ayiwa ni projet in ka ɲi ni projet in bɛ fɛn fara culture kan ni projet in bɛ ayiwa fɛnkɛ bɛn sabati jamana kɔnɔ. Dɔnko ni maaya ka nin hakilina ye min ka laɲini ye ka bɛn ani keleya sinsin Mali kɔnɔna na nin ye hakilina ye min tare la Mali seko ani dɔnko tigilamɔgɔw caman fɛ.
Bon, vraiment, o ye ne kulo la kuma duman ye fɔlɔ. Olu ka laɲini ko ye bɛn ka sabati. N'o y'a sɔrɔ o don, tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ o ye. Ne kulo la kuma duman ye o ye kosɛbɛ parce que bi an bɛ tile min na, an bɛ wagati min na, an ka jamana mago b'o o de la. Basigi, an ka jamana mago b'o de la. Vraiment, ne kɔni nisɔndiyara de. An bɛɛ ka ninnu ladege. An bɛɛ ka ninnu ladege. Yaasa jamana in bɛ lafiya. Yaasa jamana in bɛ lafiya. Vraiment, ne bɛ wele kan de bila n balimaw ye. Projet Donko ni Maya a bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya na sifilakaw de ma janko minnu bɛ baara kɛ seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna na. O de y'a to an ka minisiri min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen bɛ sifinakaw baarako ani fasodenɲumanya baaraw ma. Ale ye foli ani tanu kɛ ka taga ɲɛsin Aliman jamana ma a ka nin ŋɛnɛɲuman baara in na ni ka tila ka jigisigi kuma ta ka ɲɛsin baara in kɛbagaw ma k'a yira k'a fɔ ko olu na o jɔyɔrɔ fin walasa a baara bɛ se kɛ ka furi i n'a fɔ o y'a laɲini cogo min na. An bɛ se ka an ka seko n'an ka dɔnko n'o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ɲɛtaa la n'o jamana ka bon kosɛbɛ an ka jamana basigi la. C'est vrai bi gɛlɛya b'an kan mais mɔgɔ bɛ Mali dɔn an ye jamana kɔrɔ ye mɔgɔ bɛ Mali dɔn an b'a dɔn an ka jamana na anw de ye ba kelen fa kelen i mana maliyɛn fɛn fɛn ta i bɛ se ka jamana siya bɛ joli sɔrɔ a la i mana maliyɛn ta i b'a sɔrɔ sinankunya b'an ni ɲɔgɔn cɛ jamu kunda siya kunda furu kunda. Donc k'a fɔ k'a lajɛ an ka seko n'a ka dɔnko la an bɛ se k'o baara kɔnɔ ye cogo jumɛn pour que a bɛ se ka na ni bɛn an ka jamana kɔnɔ pour que a bɛ se ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ. Donc nin y'o hakilina de ye Allemagne de y'an dɛmɛ a la Allemagne ambassadeur y'an dɛmɛ an'u ka projet min bɛ yen n'an b'a fɔ ma GIZ. Donc u y'an dɛmɛ ka structure dɔ créer n'a bɛ fɔ o ma dɔnko ani Maya. Dɔnko ye jɔn ye o y'an ka culture ye Maya ye mun ye Maya ye hɔrɔnya ye mara ye danbe. Donc an bɛ se ka u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ye fana jeunes de fana bɛ bila a ko ɲɛma jeunes de bɛ bila ɲɛma ɲɛ b'an ka jeune artistes caman na yan nɔ minnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛtaa la u bɛ kuma baara minnu kɛ ka hakilina ɲuman dɔ denmisɛnninw na ka denmisɛnninw bila sira ɲuman kan. Donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Nin baara ninnu doli senfɛ fɛn minnu ye fɔli dumanw yɛlɛko tigilamɔgɔw silamɛriw ani seko ni dɔnko kɛwale caman ma kɛ mɔgɔ si negela ye. Complexe scolaire le Poupon ɲarelakaw fɛ sigida sabanan na maa minnu ye a kalandenw ye sifinnakaw lɔgɔli karamɔgɔw bilar'u ɲɛ ka taa u ɲɛ da yɔrɔ dɔ ka taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka denmisɛnninw ka dɔnta kawuriya ko kɛtaw ka jɔ u hakili fɛ u n'a ka mɔ yɔrɔ min lajɛra lɔgɔliden ninnu fɛ u k'a ma ko centre de formation Baguette Mali Industrie Bagami a ma ladɔnniya k'a fɔ yɔrɔ in juma marisi kalo tile gale denmisɛnninw sera ka faamuya caman sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna buru dilan ani gato dilancogo la Sadio Sidibe ni Seydou Ɲare kun bɛ yen Sherifla TV Jabaranin tɔgɔ la. U ekɔliden 440 de kun sɛmɛni visite na walasa k'a ɲini k'a dɔn an ka daladumuni minnu bɛ bɔ boulangeries ni pâtisseries la ka se k'o lajɛ olu bɛ dilan cogo minnu na o de kun ye hakilina in kun ye. Denmisɛnnin ninnu ka fɔla ni nisɔndiya ni farifoniba de ye olu bolo sabula u y'a dɔn bi k'a fɔ buru bɛ dilan cogo min na ani an ka dumuni min bɛ bɔ pâtisseries la olu bɛ dilan cogo min na u ye faamuyali caman sɔrɔ o kan. Bon buru dilan ka di ne ye mais ne tɛ fɛ ka baara kɛ buru dilan wa ne baara wɛrɛ ka di ne ye mais kuma de temps en temps an ka buru dilan dɔɔni dɔɔni wa ka a tester ni n ka fɛnw ka di awɔ n ye camanba yɛrɛ de faamuya la awɔ a taabolo ka ɲi yɛrɛ de awɔ ne nisɔndiyara. awɔ n ye fɛn baden de faamu tobilikɛfɛnw n y'o bɛɛ faamu sɛfan dilan hamburger dilan hali fɛn sɔsi dilan an y'o bɛɛ appris bon sɛfan dilan yɛrɛ o fɛn o ka nɔgɔn a ka teli a ka di o de ye n ka dumuni duman dunta ye. Ni hakilina bɛ don kadara kɔnɔ min b'a to u ka kalanbolow bɛ se ka kawuriya bolo caman kan n'a a sigira sen kan kabini san 2012 a kun b'a dɔ kun fana ye walasa ka denmisɛnninw u bɛ se ka nisɔndiya cogo min na ani walasa u ka se ka diɲɛ taabolow faamu cogo min na ni hakilina ye nafaba dɔ ye u ka ɲɛma k'a fɔ la. Kɔni ye ni sortie organiser denmisɛnninw ye i komi san o san b'a kɛ cogo min na an bɛ sortie kɛ san o san siɲɛ 1 siɲɛ 2 ni sortie in dabɔra sortie éducative de pédagogique a bɛ kalan hukumu de kɔnɔna na. Comme denmisɛnninw mana kalo 3 kalo 4 kɛ kalan na pour que k'u sɛgɛn lafiɲɛ bɔ an bɛ sortie kɛ u ye
o sortie in fana kɔnɔna na an bɛ taa n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ se k'u dɛmɛ k'u ka adamadenya taasiraw ɲɛ donc o de y'a to an ye boulangerie pâtisserie an ye choisir ɲina parce que denmisɛnninw de ye gâteau ni biscuits ni bonbons ni buru dunbagabaw ye au moins u bɛ fɛn minnu dun u yɛrɛ k'a dɔn a bɛ dilan fɛ yan cogo min na ani a bɛ bɔ yɔrɔ minnu na donc o de y'a to an y'a kanu ka taa n'u ye u k'a dilan cogo ye ka tila k'a bɔ yɔrɔw ye ka tila k'a baara fana kanu san wɛrɛ ni ala ye si di munna olu yɛrɛ tɛ kɛ société baw dayɛlɛbagaw ye boulangerie ninnu na o k'o kanu don denmisɛnninw na an ye sortie in dabɔ o de kama an ka école in na kalanbolo mun bɛ yan nɔ an bɛ se k'a fɔ a ka ca parce que an ta tɛ denmisɛnninw ye ka n'u dege kalan dɔrɔn na an b'u lamɔ fana an b'u dege jogo ɲumanya taasiraw la adamadenya taasiraw an b'u dege o la an b'u dege baaraw kɛcogoyaw la an b'u dege bangebagaw bonyani na donc kalan dɔrɔn tɛ éducation fana b'a kɔnɔna na u bɛ anglais kalan u bɛ arabu kɛ 7e année mɔgɔw b'o kɛ donc an bɛ sorties kɛ n'u ye ɲɛnamaya caman caman denmisɛnninw yɛrɛ ka lamɔ parce que an b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi lamɔ gɛlɛyalen don ka se degré min ma denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye donc n'an yɛrɛ b'a dɔn ko denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye f'an k'u lamɔ ka ɲɛ ka tila k'u bila ɲɛfɛ k'a yir'u la k'a fɔ an jigi b'u kan nin visite kun cɛra ni nisɔndiya ani faamali caman ye o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔ Algérie jamana kɔnɔ juma jigilen bɔlɔnkɔnɔnaw minɛna k'u fa iko lahara bɔlɔ jamanadenw na ka sabu kɛ ko bibi na jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika min bɛ fanga na kabini san 1999 kana bila bila ko a sen bɛ wala sɛmɛ ɲɛ ten bawo kɛnɛya yɛrɛ kɛn tɛ ka wolo labɔ a barata a n'an b'a jɔ kukura ko manda duruna k'a b'o kɛ o de bɛn dɛ denmisɛnninw nakaw mɔ nka ko in tɛ denmisɛnninw dama ye bilen maakɔrɔw fɛnɛ sen dun bɛ a la kunnafoniw y'a yira k'a fɔ juma nisɔngoya taamaba min kɛra Algérie fan caman fɛ maa kelen ni tora a la o kun ye cɛkɔrɔba ye maa min kun don a kɔni degun y'a sɔrɔ fan fila de ni ɲɔgɔn cɛ lakana tigilamaw ni nisɔngoya taamakɛlaw a n'a kɛ ɲakuma fiɲɛ tigɛra a la a ye diɲɛ to polisilakaw y'a yira k'a fɔ maa 56 joginna u la u yɛrɛ sera ka maa 45 minɛ k'olu lasago bebe in na o maa 45 la 5 bɛ yen minnu tun b'a fɛ ka don diyagoya dunanjigiso tɔgɔma dɔ kɔnɔ dunanjigiso min wele ko hôtel El Jazair o tɔgɔ dan bɛ Algérie jamana yɛrɛ de la o kumana polisilakaw ye u babali yen ni ka u minɛ kunnafoniw y'a yira ka bɔ lakanasow la ka fɔ dunanjigiso in kɔnɔ dɔw yɛrɛw donna koyi fɔ u ye tiɲɛni kɛ mɔbiliw minnu jɔn bɛ a mɔbili jɔ yɔrɔw la u ye tiɲɛni kɛ olu la bɔlɔnba min n'a b'o fɛnɛ dala vitriw tira ye wariso dɔ fɛnɛ bolofara bɛ yen ko o fɛnɛ tiɲɛna ni ka mɔbili dɔ jeni o de kosɔn polisilakaw ye gazi fili u kan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Algérie faba Alger yɔrɔ min fɛnɛ bɛ yen ni kɛnɛba don n'a tɔgɔ dan bɛ ko place du 1er mai yen fana polisilakaw ni lakana tigilamaw cɛra kara ɲɔgɔn na ye Abdel Aziz Bouteflika jamana ɲɛma si bɛ san 80 ani san 2 la kabini san 2017 tension bana ye a bi taama ko tɛ bilen kuma ko tɛ nin bɛɛ ka gwɛlɛ a mɔ jɛɲɔgɔn minnu bɛ a la olu de bɛ ka jamana mara o de kosɔn ni maa ninnu ko ko a sen bɛ dabila ye ten u t'a fɛ fiyewu jamana ɲɛma a ka mandan 5nan ɲini nin ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ k'a yɛrɛ to jamana kɔ ka baw a bɛ Suisse jamana kɔnɔ k'a ka kɛnɛya jateminɛ nka min ye marisi kalo février kalo tile 10 tɛmɛnen ye a y'a yira k'a fɔ a bɛ mandan 5nan ɲini kɔnɔguwa min kun bɛ maaw la Liberia jamana kɔnɔ wari dɔ tununi kunga kɔnɔguwa sen bɛ ban ye sa ka sabu kɛ wari caman de kun dununa fangaw bi falen kuma min jamana ɲɛma kɔrɔ Ellen Johnson Sirleaf musolaka don min ye jamana mara ale kɛtɔ ka fanga bila ndolatila kɔrɔ George Weah ka bolo ka nafolo in dununa o furanjɛni de kɔnɔ nafolo in Liberiakaw ka dolari miliyari 15 ani miliyɔn 500 o de taara dilan jamana kɔ kan k'a bi don jamana kɔnɔ a donna ka bɛn ni fanga yɛlɛma kuma ye a n'a kɛ ɲankuma minnu ye ko in latunu sira fɛ olu ko ɲankuma fanga yɛlɛma bɛ senna cogo min a ko tɛna jɔ maaw hakili fɛ nka maa bɛ maa la olu dɔw kɔni ye ko in nsɔgɔbɛ fɔ ka taa bɛɛ lajɛlen bɔ a ko kalama Amerikikaw ka dolari wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 2 a bɛ bɛn o de mɔ
wari kun sera wariso bala liberiya wa a ma se wa o kɔnɔ wa kun bɛ bɛɛ la n'a ma ɲa k'a fɔ a kuma wulila jamana ɲamakura George Weah ye a lajɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan u ka jateminɛ kɛ ko kun kan nafoloko in yɛrɛ bɛ daminɛ a ka se ka si dɔn bibi in na o jaabi labanw n'an bɛ a jira k'a fɔ nafolo in a sera liberiya koyi nka nafolo in dununa de pankuru jigin kɛnɛ ani kuru bi bɛlɛ danga min na o ni wariso cɛ banque centrale wa nafolo tununa yen den dure wariso ba dun maa minnu kun y'a baarakɛlaw ye maa saba bɛ olu tɔgɔ fɔ n bɛ olu maa sabaw la jamana ɲamakɔrɔ musolaka in Ellen Johnson Sirleaf a denkɛ Charles Sirleaf o kun ye wariso in baarakɛbaa ye o tɔgɔ n'an bɛ fɔ ko la o de kosɔn min ye kiiri tigilamaw ye u ye a jira k'a fɔ maa saba bɛ u ni minɛni ka kan bawo septembre kalo la kuma in boyilen maa bɛ maa la u la o dɔw kun b'a fɛ ka u den ka jamana bila ko kumana ko maa saba bɛ minnu ni lasagoni ka kan bibi in kɔni na Ellen Johnson Sirleaf jamana ɲɛma muso kɔrɔ a denkɛ Charles Sirleaf warisoba baarakɛla in a n'a minɛ ka datugu sawa a ko kɔni ŋunasiri kɔni bɛ bɛɛ la nka George Weah n'a ma ɲa k'a fɔ a ko k'a nakun ye ko ka yɛ nin n'a ɲɔgɔnna wari tɛ se tunun dure furanjɔrɔ a y'a ko taama mana sisi ma bɔ o fana bɛ kɛ sababu ye k'ale fɛnɛ ka fanga lanɔgɔ a jɛntɔ tɛ ni o ye. Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo Ondimba nanen kɔfɛ jamana kɔnɔ ka tile fila kɛ a labanna ka bɔ kukura k'i kunda Maroc ka duguba Casablanca kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Gabonkaw ka jamana ɲɛma ni o ye Ali Bongo Ondimba ye kabini Saudiya jamana kɔnɔ ni tension bana ye a bi a kunnafoni kun dunukun bɛ bɛɛ la kabini a nɔfɛmaw b'a jira k'a fɔ baasi tɛ la ko faamuyabaliyaw de kɛ bɛ ka kuma caman lase fo kana bila bila sa n'a ko yɛrɛ ɲɛ nana dɔn k'a fɔ tension de y'a bi a kun bɔra Saudiya jamana kɔnɔ k'i kunda Maroc jamana kan tuma min na ni gouvernement kura sigira sen kan a y'a lajɛ ka don jamana kɔnɔ gouvernement ministres ka n'u jɔ k'u dandiga a ɲɛkɔrɔ k'a fɔ u n'a baara kɛ ni ladiriya ye faso kɔnɔ wajibi don o fɛnɛ ka kɛ ka sababu kɛ jamana sariya sunba kɛmɛ k'o fɔ k'o waleya o kumana fɔ a kun ka na a nanen fana ye kuma minnu fɔ maa caman bɛ yen ko in ma u kun minɛ ka fɔ a fisaya an bɛɛ a labanna ka segin ko kura dimanche tɛmɛnen a nanen ye ministres ka laadala lajɛ gale kɛ kabini a kun banana a kun ma deli ka ye o kɛnɛ kan o sen bɛ a ye maa caman kɛ jɔyɔrɔtigi ye a nɔfɛma dɔw fana bɛ yen a y'olu sen bɔ jɔyɔrɔko la kɛrɛnkɛrɛnnenya a yɛrɛ bakun lakanaba ni o ye garde rapproché ye san 30 ɲɔgɔn na min bɛ ka a kɔlɔsi a kɛrɛfɛ ni kure jamana den do a ko ma ko a yafara o ma lɛni o bɛ se k'i yɛrɛ ta n'o ye Park San-Chouli ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ tile fila o kɔfɛ a nɔfɛmaw y'a jira k'a fɔ a bɔra Gabon jamana dafɛ ko kura k'i kunda Maroc jamana kan hali bi a bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ wali kelen bana fiɲɛ bɔyɔrɔ la. Juma marse kalo tile gale bamanjiw ye lamagali ko kura kɛ Mogadishu Sumalifa bala Sebabulakaw olu ni fanga bɛ ɲɔgɔn na farafinatɔma Union Africaine ka lakana jɛkulu amisamu fɛnɛ bɛ ka Somali kɛlɛcɛw dɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔla ko bibi in na ko Mogadishu kɔni tɛ bamanjilakaw ka bolo ka bilen Sebabu u kɔni bɛ to k'u dɛn ka yɛrɛfasuya walew kɛ o dɔ de kɛra Juma kunnafoniw ye a jira k'a fɔ dunanjigisoba min bɛ yen ni maabaw dayɔrɔ don a yɔrɔ tɔgɔ dan bɛ Maka jamana yɛrɛ de la ko Makatal Mukararamu dunanjigiso yɛrɛfasu dɔ de nana mɔbili la mɔbili min fɛnɛ baratulen don ni foronbara ni ye kuma min na surunya dunanjigiso in na a ye foronbara ni wuli o yɔrɔ bɛɛ o y'a sɔrɔ marifatigi dɔw fɛnɛ bɛlɛn bɛ kɛrɛdaw fɛ olu fɛnɛ sina ka hiri kɛ dunanjigiso kan a n'a dafɛ sow lakana tigilamaw nana u ye lɛrɛ 22 de kɛ ɲɔgɔn na u bɛ ka mugu ti u ni lakana tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ lɛrɛ 22 bɛ taa dafa tuma min na lakana tigilamaw ka babu sentigi y'a jira k'a fɔ baaraw bɛɛ bɛ se ka jɔ sa mugu mankan ka da bawo maa tɔ kun ye kelen min ye sojula ye Bamanjila k'u ye yɔrɔ in bon a yɛrɛ da la k'a ni tora siɲɛ kelen o kumana an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Sebabulakaw ye ko in gɛlɛn u sina ka jira k'a fɔ a kana ɲini yɔrɔ jan maa wɛrɛ nɔ tɛ u nɔ don a ko fɛn min ye Somali maa ɲɛmaw ye u ɲɛsinnen kun do olu de ma bari sabu ka d'a kan u sen tɛ jɛ ni a ye
k'a fɔ Mogadishu faba ka minɛ u la o kumana jamana ɲɛmakuraw minnu bɛ yen aya u n'a fɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka se k'u ka fanga taacogo ɲuman tiɲɛ u bolo. Brésil jamana kɔnɔ maa min ye can k'i jɔ bɔlɔ kɔnɔ Venezuela jamana kɔnɔ Juan Guaido k'a fɔ Nicolas Maduro jamana ɲɛmaa tɛ jamana ɲɛmaa ye bilen ko yɛ don a n'a bilama yɛrɛ ka kow bɛ ka bin ka fari fa bawo a kun ye dafa mugu jala dɔ la o ɲɛgɛnji ma sɔrɔ a da ko sibiri février kalo tile 23 Amerikikaw ye dɛmɛ min layidu ta a ye balo ni fura dɛmɛ ka don Venezuela jamana kɔnɔ k'a don dɔ don ni Nicolas Maduro kun ko k'a tɛna don yan ale taara Colombie jamana kɔnɔ dɛmɛ in nɔfɛ février kalo tile 23 tɛmɛna dɛmɛ ma se ka don a yɛrɛ bilama a sera bɛ naliko la Venezuela jamana kɔnɔ n'a nana a kana minɛ ka sabu kɛ don min na a bɛ gɛn ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la jamana sanfɛ kiiribulon ɲɛmaa fɛ a kun jirala k'a fɔ a man kan a ka bɔ jamana da fɛ k'i tulokun gɛlɛya ka bɔ tɔgɔ ɲini ko nasara kan k'i bɛ taa balo gɛngɛ ka don n'a ye ani fura o ma se ka don i yɛrɛ dun ye sariya de sɔsɔ ka bɔ o kumana n'a nana a bɛ minɛ o de jɔrɔ bɛɛ la bi nka tɛmɛna Brésil jamana fɛ Brésil jamana ɲɛmaa min gɛnbɛ k'a lakodɔn ka fara Amérique jamana Donald Trump kan ani nazaralatɔma Union Européenne jamana 19 Jair Bolsonaro Brésil jamana ɲɛmaa ye a bisimila nka a ma bisimila i n'a fɔ jamana ɲɛmaa o b'a jira k'a fɔ u bɛɛ kɛmɛ k'u fari fasa hali Donald Trump yɛrɛ kun gɛn ka cɛsiribaw min kɛ ko la a ye dɔ bɔ o cɛsiriba in na Brésil jamana o ye Nicolas Maduro dɛmɛbaa ye ani Chine jamana maɲi a ka dɛsɛ ka don ni balo ye jamana kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka kumasuliba de lase a ma o de kosɔn hali bi a taa bɛ Brésilikaw fɛ yen olu minnu y'a lakodɔn u bɛ se ka hali bi a dɛmɛ cogo min a bɛ se ka kolo gɛlɛya Venezuela jamana kɔnɔ n'a bɔra Brésil a bɛ kunda Paraguay fɛnɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen ye Amérique gun jamanaw ye u bɛɛ bɛ o kɔnɔ kelen in de la olu fɛnɛ bɛ se ka a dɛmɛ cogo min nka bibi in kɔni na aya Brésil jamana ɲɛmaa kɔni ye a jira k'a fɔ mugu ni kisɛ ka don Venezuela Nicolas Maduro nɔfɛ ko ka Juan Guaido dɛmɛ ko t'ale hakilina ye ni yɛlɛma bɛ kɛ fangako nasara kan a bɛ kɛ bɛnkanbanga kɔnɔ a tɛ kɛ ni mugu ni kisɛ ye wa Donald Trump yɛrɛ bɛ ka bi k'o kan kelen de fɔ u b'a jira k'a fɔ ale kɔni bilama b'a kunbɛn Nicolas Maduro ani surasiw bɛ ɲɔgɔn bolo wa jamana de fanba minnu bɛ yen ni u kan bɛ ko nazaraw ka taabolo man di u ye wale kelen nazaraw minnu ka fanga ye joli kɛnɛ minzanya ye n'o man d'u ye aya olu kɔni bɛɛ lajɛlen ni Nicolas Maduro de bɛ ɲɔgɔn fɛ bawo Venezuela yɛrɛ fura dama a ma deli ka kɛ ni nazara la jamana ninnu deri ye jango nin k'a fɔ k'ale bɛ taa teriya n'u don ni ɲɔgɔn cɛ ka na balo d'u ma ko kumasuli don Venezuela ka demo min b'a yɛrɛ dɔn. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ de ye min ye an ka sanfɛ kalansow ka gafe mara yɔrɔ ni o ye Centre National des Œuvres Universitaires Senu o ɲɛmaaba Colonel Ousmane Dambele a ye yɔrɔ kura dɔ kurubo ngari yɔrɔ kura in jɔra k'a kɛ farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ ye a tɔgɔ da bɛ ko complexe sportif Massa Sanogo a kɛra a y'a FM Posilakaw fɛ ni o ye an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka kalanyɔrɔba ye Point G ka bɛn ni juma marisi kalo tile gale ye Point G kaw fɛ an ka maa min kun bɛ a kɛnɛ kan Yusufu Kulubali ni Sama Tarawele ye fɛn min sɔrɔ filɛ. Ni fasunanjɛ kɛnɛ min lakurakuraya la a fɛnsɛlen don mɛtiri 1600 hakɛ ɲɔgɔnda de kan a bilalen don sanayɛlɛ kalandenw ka bolo kan minnu ka baara ɲɛsilen don dɔgɔtɔrɔya kalanw ani pharmacie kalan fo kana se minnu ka wulikajɔ ɲɛsilen don ɲi baraliw ma wari dabugu min taara ko yen da fɛ a bɛ t'i jɔ franc CFA miliyɔn 16 ɲɔgɔnna na fasunanjɛ kɛnɛ min filɛ nin ye a bɛ se ka suguya bɛɛ lajɛlen kɛ n'an k'a ma ko terrain multifonctionnel bawo senadɔrɔnji bɛ se ka k'a kan wa bololadolanti fan o fan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dasi a kan. nimisi wasa ani kɔntan o dɔrɔn de b'an kan kɔntan mun na parce que an bɛ médecine de la bɛɛ b'a dɔn Point G ka jan dugu kɔnɔna la dɔɔni donc ni farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ dɔw ma sɔrɔ an bolo a man ɲi an tɛ se ka to kalan dɔrɔn na o bɛ kɛ degun ni susu ye donc ni farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ in nana bi a b'a to ne ka ekɔlidenw ni kalan tɛ yen ni kilasi kɔnɔna tɛ yen u bɛ se ka na u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ bi an bɛ se ka basikɛti k'a kan bi an bɛ ballon ta a kan bi an bɛ se ka mun fana k'a kan fɔ ma handball nimisi wasa fana don nimisi wasa in yɔrɔ ye min ye parce que ni problème kun b'anw da la a bɛ san damadɔni bɔ donc ɲinan kɔni ne ni n ka équipe nalen an ye dangaliya minnu ta an ye fɛn minnu ta k'a da ni nka nin fɛnw kun b'a dɔw la
donc bi ala barikala ni ɲɛnabɔra nata tɔw an bɛ ala deli ka mɔgɔw deli k'an dɛmɛ ni duwawu ye walasa an ka se ka jama nimisi wasa vraiment an ka nin minɛ ka ɲa an ka minɛ ka ɲa parce que bi tiɲɛ yɛrɛ la senu ye wari caman don yɔrɔ in na yɔrɔ in mɛnna baara la yɔrɔ banna a ɲana donc n'a fɔra ko k'a utiliser cogo min na ka utiliser ten mun man ka k'a kan o kana k'a kan walasa an ka se ka yɔrɔ in minɛ k'a kɛrɛkɛrɛ a ka se ka san caman kɛ nin kɔfɛ vraiment o ye ne ka woloda ye ka ɲɛsin n tɔɲɔgɔn ma et puis bɛɛ ka senu dɛmɛ a ka baara la senu bɛ an de kama donc an fana kan ka senu dɛmɛ a ka baara la. lakɔlidenw ka gafe woloma cɛkɛsoda n'o ye senu ye a yɛrɛ k'a fɔ o ka wulikajɔ ɲɛsilen don sanayɛlɛkalandenw ka lafiyali de ma o ka lafiyali bɛ se ka ɲa sira o sira kan o cɛsirilen don o siraw de kan. kalan a sɛgɛn ka bon dɔɔni n'i bɛ yɔrɔ sɔrɔ waati ni waati la i bɛ se k'i fari funu dɔɔni o fana ka ɲi a kɔrɔ o hakilina de y'a to nin yɔrɔw n'a ɲɔgɔnnaw an y'a lajɛ k'u labɛn kalankɛyɔrɔ dɔw la n'o ye Segu ye n'o ye Katibugu ye n'o ye Badilabugu ye bi an bɛ kulu sanfɛ école de médecine la walasa k'olu ta d'u ma an ka laɲini ye ekɔlidenw kalan kɔnɔ u ka se k'u yɛrɛ lafiya kalan kɛrɛfɛ u ka se ka fɛn wɛrɛw fara u kun n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye welekan min b'an bolo k'a ɲɛsin an b'a f'u ye k'u jija kalan fɛ kosɛbɛ parce que kalan de ye sini ɲɛsigi ye welekan min b'an bolo an bɛ fɛn minnu bila u ka bolo kan ta k'u jija k'u minɛ k'u ɲɛ bon an b'a dɔn fana u b'o kɛ parce que u y'o daluyaw yira an na siɲɛ caman. dɔnkili dumanw kana se kɛnɛ kurumokirali baaraw ma ani bololadolanci jablaw n'an kama ko match d'exhibition ani saganu kunguru kelen tasi bila ka ɲɛsin sanayɛlɛkalandenw ma minnu fatula san kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen de kɛla kɛnɛ in kɔnɔna na. o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mali kɔnɔ ani mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin a ka jabaraniw ma an bɛ a fɔ aw ye laseli wɛrɛ aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka funɛ bacili don yan'o cɛ a kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'ala sɔnna ma.